nga video tɛmɛnenw na n kumara kɔnɔja kan nka o kɔfɛ n ka abonné caman bɛ yen nɔ minnu y'a ɲini fɛ ko n ka fɛn f'u ye u bɛ se ka min kɛ walasa u ni kɔnɔja u kana na ɲɔgɔn ye u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma fura foyi ta n ka nin video kɔnɔna na n bɛna o ɲɛfɔ e ye e k'i jija ka video lajɛ f'a laban na ka d'a kan laban na n bɛna fɛn 10 n bɛn'o fɔ e ye o fɛn 10 in ne y'o kelen o kelen kɛ o bɛ kɛ sababu ye min bɛ e ni kɔnɔja k'aw mabɔ ɲɔgɔn na i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na nka i ka dɔn k'a fɔ kɔnɔja bana don a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ n'i ye cɛw ta mɔgɔ 5 o mɔgɔ 5 i b'a sɔrɔ mɔgɔ 1 o tɛ se ka diɲɛlatigɛ kɛ ka ban ka sɔrɔ kɔnɔja m'o sɔrɔ n'i ye musow ta mɔgɔ 5 o mɔgɔ 5 i b'a sɔrɔ muso 4 o tɛ se ka diɲɛlatigɛ kɛ ka ban ka sɔrɔ kɔnɔja o m'o sɔrɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔja bana sugu min don n ye video k'o kan i bɛ se k'o lajɛ n ka video tɛmɛnenw na walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ kɔnɔja fana kan nka bi n bɛna fɛn 10 in n bɛn'o fɔ e ye an k'a daminɛ. I bisimila n ka chaîne kan n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ ne tɔgɔ ye Usumani Yaya Ture ne ye dɔgɔtɔrɔ ye ani fana mɔgɔw dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ka kunnafoniya ɲumanw dafalen sɔrɔ banaw kan walasa i ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. N ka taamasiyɛn 10 in sɔnni k'o fɔ e ye i ka dɔn k'a fɔ kɔnɔja i k'o dɔn fɔlɔ n bɛna o ɲɛfɔ e ye kuma lasurunya la i ka dɔn k'a fɔ kɔnɔja o bɛ fɔ n'a sɔrɔ banakɔtaga o tɛ ka sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ i bɛ banakɔtaga sɔrɔ kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 a dɔw la a cayalenba o ye siɲɛ 3 ye. nka nin fana banakɔtaga sɔrɔli o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'e b'o y'i yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ ko kɔnɔja k'o b'e la. komi n y'a f'i ye video kɔnɔna na n ko n bɛna fɛn 10 n bɛn'o fɔ e ye walasa e bɛ se ka min kɛ e kɔnɔ kana ja o fɔlɔ i k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen na i ka ji min ji kana dɛsɛ la wagati si i dɔgɔyalen b'a tile kɔnɔ o ka kɛ ji litiri 2 ye i ka ji min i ka ji mafɛnw fana min kosɛbɛ o b'a to dumuni yɛlɛmali o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ a b'a to kɔnɔ fana tɛ ja n'i bɛ dumuni fana kɛ kana dumuni kɛ ka ban ka sɔrɔ i ma ji min walima i ma ji mafɛn dɔw min nka an b'a ye k'a fɔ an fɛ yan nɔ farafinna ani yɔrɔ caman na u b'a fɔ ko n'i bɛ dumuni kɛ k'i kana ji min mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ dɔw b'a fɔ ko n'i y'o min n'i ye ji min k'i to dumuni na ko kɔnɔ bɛ se ka funu walima k'a man ɲi ayi o tɛ mɔgɔ caman m'a faamuya i ka ji min k'i to dumuni na walima i ka ji mafɛn min k'i to dumuni na a nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to dumuni yɛlɛmali o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ a b'a to i bɛ kisi kɔnɔja fana ma a filanan i ka yiridenw i k'olu jiw min ka caya i b'a fɔ numuruba jiw pamplemousse ninnu olu ji ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ani yiriden wɛrɛw u bɛ fɛn o fɛn dɔn i ka to k'olu jiw min min yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ sɔgɔmada fɛ n'i wulila sɔnni i ka daraka dun i ka yiridenw i k'olu ji min o nafa ka bon adamaden kan kosɛbɛ a b'a to i bɛ se ka tile bɛɛ lajɛlen kɛ dumuni a yɛlɛmali bɛ nɔgɔya tile kɔnɔna na fɔ ka se wagati wɛrɛ ma tuguni a sabanan i k'i jija i ka yiridenw dun kosɛbɛ i ka dumuni dun dumuni minnu ni fibre b'o la o ka ca yiridenw na kosɛbɛ yiriden sugu o sugu k'e b'a dɔn a ka ca i bɛ fibre sɔrɔ a la dumunifɛn wɛrɛw fana bɛ se k'a sɔrɔ a la hali alikama ninnu walima malo yɛrɛ walima buru bɛ dilan fɛn minnu na i b'a fɔ alikama mugu walima fɛn wɛrɛw yɛrɛ fana a ka ca kosɛbɛ dumunifɛn caman bɛ yen nɔ i bɛ fibre caman sɔrɔ o la nka a ka ca min na kosɛbɛ o ye yiridenw ye i k'olu dun kosɛbɛ olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi kɔnɔja ma a bɛ dumuni yɛlɛmali a b'o nɔgɔya fana a naaninan
dumuni fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele prino mɔgɔ caman t'a dɔn kosɛbɛ mais minnu bɛ yiridenw feere a bɛ sɔrɔ olu bolo n'i y'a ye i b'a fɔ ko pomme a finnen don n'i y'a ɲininkali k'u la walima n'i taara i b'a ɲini ale yiriden a ka ɲi kosɛbɛ fibre caman de b'a la a b'a to fana dumuni yɛlɛmali o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ a duurunan e k'i jija i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ o nafa ka bon adamaden kan kosɛbɛ dumuni yɛlɛmali la nka an b'a jateminɛ an fɛ yan nɔ kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ o man di mɔgɔw ye a ka gɛlɛn mɔgɔ caman ma wagati caman na n'i ye mɔgɔ caman ɲininka ko munna o tɛ farikolo ɲɛnajɛ u b'a fɔ temps t'olu bolo nka i b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ kelen i b'a sɔrɔ a tɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ mais i t'a sɔrɔ a bɛ ka tɛ ka foyi kɛ a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na min bɛ se ka nafa ɲa ye a caman na i b'a sɔrɔ a sigilen bɛ baro la gɛrɛnw na walima a bɛ ka fɛn lajɛ télé la fɛn minnu yɛrɛ tɛ nafa ɲa a ka kɛnɛya la walima a yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ ye a b'a la nisɔndiya dɔrɔn wagati kunkurunin kɔnɔna na min bɛ ɲini fɛ i ka farikolo ɲɛnajɛ ko nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to i bɛ kisi kɔnɔja ma a wɔɔrɔnan n bɛna min fɔ ye sisan nɔ a bɛ kɛ kabini lawale la anw mɔmusow olu tun b'a kɛ kosɛbɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ fɛn don a nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se k'i kisi kɔnɔja ma a bɛ kɛ cogo di masaji n'i b'a kɛ an b'a fɔ bamanankan na kɔnɔbara salo i b'i tɛgɛ da kɔnɔbara fankelen na ka na kini yan fan fɛ o yɔrɔ la fosilaki bɛ yen nɔ voilà donc n'an b'a wele fosilaki tubabukan na voilà i b'i tɛgɛ da fosilaki yɔrɔ in kan n'o ye kɔnɔbara kɛrɛ in kini yan fan fɛ i b'i tɛgɛ da o kan k'a salo ka na sanfɛ ka na duguma k'a munumunu kɔnɔbara da la k'a kɛ nin cogoya la voilà walasa i k'a faamuya i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni i b'i tɛgɛ digi kɔnɔ kan mais i b'i tɛgɛ digi kɔnɔ kan kosɛbɛ tɛ kana digi a kan dama tɛmɛ i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni i bɛ se ka k'i jɔlen walima i dalen i b'a kɛ tantɔn k'a munumunu kɔnɔbara la fo siɲɛ 6 ɲɔgɔn na donc n'i tora k'o kɛ n'i b'a kɛ a caman na kɔnɔ bɛ mankan bɔ kɔnɔbara bɛ se ka kulu ni kɔnɔbara bɛ mankan bɔ o b'a yira k'a fɔ i bɛ ka min kɛ a bɛ ka nafa ɲa i kɔnɔ ye a bɛ ka kɔnɔbara nugu bɔ o cogoya la ne y'o kɛ a b'a to i bɛ se ka banakɔtaga sɔrɔ nɔgɔya fana kɔnɔna na a 7nan sɔnni k'o fɔ e ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye ka n ka video lajɛ i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ j'aime ta ni n ka video diyara i ye i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e bɛ se ka lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la ni ɲininkali b'i fɛ walima ni kuma b'i bolo k'a fɔ i bɛ se k'o fɔ n ye commentaire la n b'i jaabi a 7nan i b'a fɔ n bɔra k'o f'i ye cogo min na n'i taara ɲɛgɛn na wagati o wagati e k'i jija i kana kɛ ni pressé ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u taara ɲɛgɛn na u bɛ girin-girin ka bɔ banakɔtaga yɛrɛ ka laɲini min kan ka sɔrɔ hali o tɛ sɔrɔ u bɛ girin ka bɔ o man ɲi adamaden ma n'i taara ɲɛgɛn na i k'i ka temps bɛɛ lajɛlen ta i kana kɛ ni pressé ye i kana teliya i k'i hali sigi i kana halina ko n'o ye miiri ni jɔyɔrɔ ninnu ye i k'o bɛɛ lajɛlen bɔ i kun na i k'i sigi ka ɲa o kɔnɔna na walasa i ka bila sigicogo ɲuman na ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ se banakɔtaga sigicogo ɲuman na farafinna ɲɛgɛn kɔnɔnaw la ani tubabula taw tɛ kelen ye farafinna ta la a ka gɛlɛn dɔɔni mais tubabu ta la ni sigili bɛ kɛ min kan n bɛna o ɲɛfɔ ye i bɛ sigi cogo min na komi n y'a f'i ye sigicogo de b'a la walasa i ka se ka sigicogo in faamuya n bɛna ɲɛfɔ ye a lajɛ a bɛ kɛ cogo min na a lajɛ n bɛna kɛ cogo min na n'i taara kabinɛ na i b'i sigi ka ɲa fɔlɔ komi n y'a fɔ i b'i sigi hali lafiya n'i sigi ka ɲa i b'i sen fila i b'a da fɛn dɔ sanfɛ n'an b'a wele marche-pied i b'i sen da o kan a kɛra fɛn sugu o sugu ye a ka kɔrɔta dɔɔni dɔrɔn n'i sen fila dara o kan i sen fila bɛ kɔrɔta o la ni sen fila kɔrɔtara i yɛrɛ i b'i kuru dɔɔni o la n'i sen fila da o kan i yɛrɛ i bɛ kɔ biri dɔɔni n'i ye kɔ biri o la i bɛ kuru dɔɔni n'i kurula o la o bɛ kɛ sababu ye banakɔtaga bɛ tɛmɛ sira min fɛ n'o ye rectum kɔnɔna ye ka na fɔ anus la fo ka na banakɔtaga yɔrɔ yɛrɛ kɛnɛmala la o sira bɛ tile o la banakɔtaga bɛ bɔ ka ɲa k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye ne ye nin kɛ a b'a to e bɛ banakɔtaga sɔrɔ nɔgɔya la k'a sɔrɔ i m'i tɔntɔn n'i sigi nin cogoya in na i bɛ se ka i hakili bɔ banakɔtaga yɛrɛ kɔ n'a ka di ye i bɛ se ka journal kalan walima n'a ka di i bɛ se ka livre kalan
n'olu ka di ye walima n'i bɛ se k'i miiri fɛn wɛrɛw yɛrɛ la k'i hali bɔ banabaatɔ yɛrɛ kɔ banabaatɔ bɛna a yɛrɛ ma a seginna ni banakɔtaga nege ye minɛ wagati o wagati i kana n'a minɛ i kana n'i ban ka taa kɛ ka d'a kan o bɛ farisogo dege banakɔtaga marali la o bɛ se ka na ni kɔnɔja ye ni banakɔtaga nege ye minɛ wagati o wagati kana n'i sigi ka fɔ bɛɛ wuli ka taa ɲɛgɛn na fɛn dɔ de don ala ye adamaden bɛɛ lajɛlen dilan o cogoya de la kojugu tɛ i ka taa ɲɛgɛn na i ka taa kɛ a b'a to i bɛ kisi kɔnɔja ma a kɔnɔntɔnnan i k'i farisogo i k'o dege wagati bɛɛ lajɛlen na i ka wagatiw kɛrɛnkɛrɛn wagati min na i bɛ to ka taa ɲɛgɛn na n'i farikolo n'i y'a dege olu la o bɛ kɛ sababu ye k'i kisi kɔnɔja ma o bɛ kɛ cogo di misaliya la i b'a fɔ sɔgɔmada o sɔgɔmada n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la i kɛlen ka jiw min komi n delila k'a fɔ n ka video tɛmɛnen na n'i wulila i ka fɔlɔ ka ji fɔlɔ min sɔnni i ka dumuni kɛ n'i ye ji min o kɔfɛ i bɛ se ka taa ɲɛgɛn na i bɛ se k'o kɛ don o don sɔgɔmada fɛ walima n'i tilala dumuni na kuma o kuma i bɛ se ka taa ɲɛgɛn fana na i bɛ wagati dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya wagati min ka di i yɛrɛ ye ou bien o don bɛɛ n'i ye farikolo dege wagati kelen ɲɛgɛn natɛgɛ la kuma bɛɛ ni o wagatiw sera farikolo yɛrɛ b'a ɲini i fɛ i ka taa ɲɛgɛn na a b'a to banakɔtaga bɛ na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye a tannan i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ caman ni kɔnɔjaw minɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min n'u bɛ girin ka taa o kɛ o ye ka taa farimasiw la walima ka taa dɔgɔtɔrɔw lajɛ k'a fɔ k'u bɛ fura ta kɔnɔja la n'an b'o fura ninnu wele les laxatifs o laxatifs ninnu i k'i kɔlɔsi olu la kosɛbɛ ka d'a kan n'i baara kɛ olu tali ye wagati bɛɛ lajɛlen na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni e farisogo la ni degenna ye n'e m'a ta i tɛ taa ɲɛgɛn na o mana kɛ wagati o wagati e ta o ta ɲɛgɛn na f'i ka fura dɔ de san k'o ta a b'i ka wari tiɲɛ kelen a b'a to fana farisogo i bɛ k'a dege fɛn na fɛn min ni ala ma n'o da sɔnni i k'i dege o la n ye minnu fɔ sisan nɔ e k'i hakili to o la i k'olu kɛ dɔrɔn a banna ma se ka wari yɛrɛ tiɲɛ i bɛ ɲɛgɛn nataga sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye i k'i hakili to laxatif ninnu na kosɛbɛ n m'a fɔ a tali man ɲi mais tacogow de b'a la ani wagatiw de b'a tali dan na nka caman bɛ yen nɔ olu b'a ta tali yɛrɛ dama bɛ tɛmɛ u bɛ to a ka wagati bɛɛ lajɛlen kalo ni kalo fɔ san ni san o man ɲi nɔ e ka n'o kɛ i k'i hakili to i ka kɛnɛya la walasa e bɛ kisi ni bana ninnu ma walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na o de ye ne haminako ye e ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. N'i bɛ fɛ ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ banaw kan n ka video tɛmɛnenw i bɛ se k'o lajɛ a b'a to e bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ banaw kan a b'a to i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i k'an bɛn o la tarata natɔ an bɛna kuma tension kan n'o ye bana ye bana min n'a kɛlen don ka adamadenw sɛgɛn kosɛbɛ an bɛna baro k'o kan i k'an bɛn o la.